Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. An bi Ala fo ka barika da jili jalali wal kirami ka soli ka caya an kuntigi ka Muhammadu Rasulullahi kisi ni nɛma o b'a n'a so dingo ye ka foli ni tani wagati na ka di i ka dɔ tele shirifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Shirifula TV a bi diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ni wagati na an ka foli bi kanubagaw ye sanga ani waati danti foli min na aw bi jɛmukan min kɔnɔ o ye du ani denbaya ye. Du ani denbaya an kelen kelenna bɛɛ b'an yɛrɛ ye o kɔnɔna la. O kama bi an wulila ka se an balimamuso dɔ ma an n'an bamuso dɔ n'o ye Madame Seribala Fatumata Jalo. Madame Seribala Fatumata Jalo mɔgɔ kodɔnnenba don jamana in yɛrɛ fana kɔnɔ. Ala ni a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri o y'a sababu ye. Ayiwa ale ye mɔgɔ ye min ye sɛnɛkɛlaw femme rurale o bɛ fɛn min ko fɔ o ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ani togodalamusow ka ɲɛmɔgɔ o dangan fana don. O tuma na an wulila an sera ale ma bi an bɛna jɛ ka masala. An bɛna masala fɛn minnu kan ayiwa o tɛna kɛ basi ko n'a bɛ dese sabula ka d'a kan an y'o fɔ an mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na du kɔnɔna la sabula nin bɛɛ lajɛlen bɛ du kɔnɔna ko fɔ n'i ko ko sɛnɛkɛlamuso i ko cikɛla i ko mɔnikɛla i ko jagokɛla nin bɛɛ bɛ femme rurale kɔnɔna la. O tuma femme rurale musow an bɛ tɛgɛrɛba f'u ye kɛnɛ in kɔnɔna la bi k'u yɛrɛ ni cɛsiri k'u ni timinandiya ka foli ni tani k'a di an balimamuso ma Madame Seribala Fatumata Jalo ye. Madame Seribala Fatumata Jalo an b'a fɔ k'i salamu alaikum i ni sɔgɔma. Hɛrɛ sira wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Aw fana ni sɔgɔma. Ayiwa foli diyara an ye. Dakurunya fila min b'i fɛ ka ɲɛsin teleshirifula filɛbagaw ma foli kana sabula foli ale ka kɔrɔ ni fɛn caman ye. Aw ni ce aw ni baraji. Ne bi foli mun se Sherifula ma assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ka ɲɛsin Sherifula baarakɛla bɛɛ ma. Ne bi Sherifula fo don o don parce que ni ne yɛrɛ ka kɛ Fatimi Jalo ye Sherifula nɔba b'a la donc don o don ne b'u fo ne bi barika da k'u ye ne bi dugawu k'u ye Ala k'u bolo mɛn u ka baara la. An bi bi mun na Ala ka bi nɔgɔya an ye nin baara mun daminɛ Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Ayiwa foli diyara an ye teleshirifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ. Ayiwa ko numu ma k'u k'u yɛrɛ ɲini kɛnɛ kɔnɔna la sabula bi ta ye fila kɛnɛ ye o tuma ko numuden si place tɛ yan bi. Ayiwa Madame Seribala Fatumata Jalo an ye bi thème kɛ fɛn min ye o ye femme rurale moteur du développement. O kɔrɔ ye an ka to dunkan na togodalamuso ale ni du ka ɲɛtaga. Ayiwa e hakilina kɛra mun ye thème in yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ. Merci nin diyara ne ye Madame Jabi. Fɛn fɛn bɛ maga togodalamuso la sa o ye ne yɛrɛ ka haminanko ye o ka di ne ye kosɛbɛ. Thème yɛrɛ tali femme rurale moteur du développement ça veut dire femme rurale togodalamuso jɔyɔrɔ ye mun ye yiriwali la jamana yɛrɛ yiriwali la ka tɛmɛ du yɛrɛ kan ka taa jamana yɛrɛ yiriwali la parce que thème do thème ka ɲi kosɛbɛ thème yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ parce que thème b'a bɛɛ de fɔ n'i ye thème nin ta i bɛ tile de b'a kuma fɔli la i bɛ dɔ de fɔ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ donc thème nin ka ɲi parce que thème nin ka di ne ye ka da kun jumɛn kan n'i y'a ye aw ye thème nin ta parce que a bɔra yɔrɔ dɔ de la parce que ne yɛrɛ o de la thème nin kabini n y'a ye don min ne yɛrɛ bɛ n ye foli kɛ ka taa Sherifula ma ka foli kɛ ka taa commission internationale diɲɛ bɛɛ ma mun vraiment commencera sisan ka femme rurale jɔyɔrɔ ye ka femme rurale jɔyɔrɔ dɔn dun ka fa jamana t'a ɲɛ diɲɛ yɛrɛ t'a ɲɛ du t'a ɲɛ la fo k'o kɛ thème ye ka na tengu la ka sangaw ma pour que ka se ka baara kɛ donc vraiment o de thème nin diya ne ye kosɛbɛ parce que n'an ye thème nin ta bi an b'a fɔ bi fo n'an sɛgɛnna yɔrɔ min n'o tɛ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban vraiment thème ɲuman don a diyara ne ye n'a bɛ se ka développer yɔrɔ bɛɛ fana o ka d'an ye. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Sɛnɛkɛlamuso yɛrɛ togodalamusow olu ye muso sugu jumɛnw ye. Alhamdulilayi n'i ko femme rurale togodalamuso an ka to dunkan na an b'a fɔ togodalamuso. Togodalamuso ye mun ye togodalamuso ye muso ye mun sigilen don an ka togodaw la na an b'a fɔ an ka tubabukan na burusi kɔnɔnaw an ka campagne an ka campement fɛn fɛn tɛ duguba kɔnɔna ye an ka muso fɛn fɛn sigilen bɛ yen nɔ n'a bɛ baara kɛ a wɔsi la dugukolo la sɛnɛ na ji la
balo bagamara fɛn fɛn ye an ka cikɛ baaraw ye n'a balo sirilen do la n'a bɛ baara ko de la a sigilen bɛ burusi kɔnɔ a ka balo bɛ b'o la a ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ b'o la a ka sɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ o la a ka o sigiyɔrɔ la an b'a f'olu de ma femme rurale n'i y'o femme rurale ta fana n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta n'i ye diɲɛ tilan 4 a tilan 1 o bɛɛ femme rurale de n'i ye cikɛ bolo yɛrɛ ta diɲɛ kɔnɔ k'a jɔ 100 a 43 o bɛɛ femme rurale ka baara de donc femme o de ye togodala muso ye donc togodala muso de kɔrɔ ye nin a bɛ togoda la a bɛ burusi kɔnɔ a bɛ baara kɛ a ka sɔrɔ a ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ o burusi kɔnɔna in de la wa u ka ca fana diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bolo fara 4 y'o ye 100 sarala olu de u bɛ mɔgɔ 43 la o de ye togodala muso ye. I bɔra sisan k'a ɲɛfɔ an ye togodala muso o ye muso min ye I ka kuma b'a yira k'a fɔ togodala musow ye muso cɛsirilenbaw ye muso minnu don u cɛsirilen don faso baara la kosɛbɛ yali togodala musow ni mɔgɔ min ye e ɲininka u ka kalan cogoyaw mɔgɔ kalannenw ka cɛw la wa u ka kalan cogoya bɛ cogo di. togodala musow kalan ma nɔgɔ a kalanbali de ka ca ni n ko kalan parce que n'aw ye kalan fɔ aw hakili bɛ taa tubabu kalan de la n'o tɛ an bɛɛ kalannen don parce que an bɛɛ ye duguma kalan kɛ mori kalan kɛ parce que pour que ka seli yɛrɛ I bɛ kalan mais an ka tubabu la n'i ma taa école la ka ABC fɔ dɔrɔn k'i ma kalan donc n'o kalan sugu don an ka togodala musow ma kalan ala ma chance d'u ma u k'o kalan sugu kɛ voilà o kɔni u m'o kɛ an ka togodala musow. I y'a ye n ye nin yɔrɔ ɲininkali kɛ parce que an b'a ye anw ka duguba kɔnɔ denmisɛnw caman bɛ yen an denw n'an dɔgɔninw u sigilen don k'u bolow da u sen kan ko n ma kalan kuntagalajan kɛ donc kalan kuntagalajan o man kan ka mɔgɔ bali k'i sigi k'i bolo 2 da I sen kan voilà o fana tɛmɛlen kɔfɛ I bɔra sisan ka togodala muso ɲɛfɔ an ye yali togodala musow I ko u bɛ baara kɛ tiɲɛ don mais u bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye min bɛna kɛ denbaya kuluma ye denbaya bɛ se k'a jigi sɛmɛ mɔgɔ minnu na I n'a fɔ ka se ka jɔ denbaya kɔrɔ k'a jigi ta togodala musow bɛ se k'o jigi fa wa. ne tɛ denbaya dɔrɔn fɔ dɛ madame Jabi togodala muso bɛ se ka kɛ duɲɛ digi de ni tubabu b'a fɔ ma développement femme rurale togodala muso ye développement pilier de n'i bɛ partenaire yɛrɛ ɲini yiriwa diɲɛ yiriwa yɛrɛ la a fɔlɔfɔlɔ ye togodala muso ye o tɛ du dɔrɔn ye dɛ o ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la c'est le premier partenaire n'i bɛ facteur développement ɲini o ye togodala muso ye fɔlɔ o filɛ parce que togodala muso bɛ rôle caman jouer a bɛ baara caman kɛ du sigili sabatili a bɛ sigida mun na communauté mun na o stabiliser o k'a sigi k'a basigi parce que n'i y'a ye basigi bɛ kɛ dun ka fa de bɛ yen ka basigi kɛ togodala musow de b'a kɛ donc aussi ka to faralen ɲɔgɔn kan togodala musow de b'a kɛ or pour que développement ka kɛ il faut que mɔgɔw ka to faralen ɲɔgɔn kan mais malgré tout ça togodala muso ye comme nin ye tuloma jɔ pour que ka fɛn caman ka se ka sabati n'o ye an ka laadalako marali sabatili ye n'o ye baaraw taabolo sabatili ye n'o ye du farali ɲɔgɔn kan ye n'o ye jamana farali ɲɔgɔn kan ye donc tout ce qui est social fɛn fɛn bɛ yiriwa kuntagalajan yɛrɛ sabati a tɛ se ka taa togodala musow kɔ donc togodala muso jɔyɔrɔba de bɛ an ka fɛn na malgré que u ka sɔrɔ man bon malgré que ye mun fɔ I fɔlɔla ni mun ye u ka kalan man bon malgré que u ka dɔnniya man bon malgré que u kɛra kɛrɛfɛ mɔgɔ ye parce que u tɛ jate kosɛbɛ k'a fɔ u ka baara bɛ degré mun na u ka jate ma boli kan ka se o degré la malgré o tout mais u jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ yɛrɛ développement na ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que n'u tɛ yen a tɛ yen n'i ye sɛnɛkɛ bolo ta ni togodala musow tɛ sɛnɛ tɛ se ka kɛ impossible parce que main d'œuvre n'i y'a yɛrɛ ta main d'œuvre agricole ça veut dire ni cikɛ bolo 4 bɛɛ ta sɛnɛ mɔni baganmara yiriforo an b'a fɔ o ma cikɛ bolo n'i y'o cikɛ bolo 4 yɛrɛ ta n'i y'a baarakɛla jɔ 143 bɛ taa togodala muso la ça veut dire ni togodala muso tɛ yen ni si tɛ yen yiriwa yɛrɛ tɛ yen développement yiriwa tɛ yen donc elle est incontournable ça veut dire I tɛ se ka taa kɔ quoi togodala muso kɔ mais avec tout ça ni a b'a kɛ ni a ka se dɔnni mun b'a ye a b'a kɛ n'o de seba mun bɛ cɛw ye o se t'ale ye a b'a kɛ n'o se de pour te dire que ni seba mun dira cɛw ma
se mun bi cɛw bolo bi pour que ka se ka u bi ka cɛw tɔgɔ fɔ bi u b'u ka baara kɛ cogo min n'o se fitinin taara ka di cɛw ma an bi jɔyɔrɔ mun na tigi n'o dira musow ma an bi jɔ mun na o tɛ yen banki mun y'a fɔ a ka kuma na an ka journée femme rurale dɔw senfɛ a ko fɛngɛ dɔɔnin bɛ yen i ka se ka musow bi hakɛ mun na sisan n'i sera ka dɔɔnin ta ka fara u kan ka minɛn mun bi di cɛw ma k'o d'u ma kalan mun bi cɛw bolo k'o d'u ma u hakili dayɛlɛ mun dira cɛw ma k'o d'u ma k'u bila condition na u ka sɔrɔ bɛna yiriwa ka taa sara 100 o 100 ka bɔ 20 na ka taa 30 la kɔngɔ bɛna bɔ jamana kan ka bɔ mɔgɔ 100,000 na ka taa 1,500,000 la bɛɛ ka dun ka fa bɛ se ka sabati ni nin fɛn fitinin kɛra musow ye togodala musow donc ça veut dire que togodala musow yiriwa tɛ se ka taa kɔ dun ka fa tɛ se ka taa kɔ jamana si tɛ se ka yiriwa ka togodala muso kɔ donc n'i y'o fɔ ne ye a bi n ka banaw bɛɛ wili parce que baara mun don a dɔnnen t'u ye halisa mais a tɛ se ka taa o kɔ fana n bi misali fitinin di ma ɲɔnɔn ta n'i ye musow bɔ ɲɔnɔn bi office du Niger tɛ baara o ye terre à terre o ye Mali ye parce que an bi diɲɛ bɛɛ kuma de la sisan n'i ye office du Niger ta sisan sɛnɛ tɛ kɛ ni muso tɛ yen sɛnɛ tɛ kɛ k'a ta kabini turu la fo ka taa tigɛ la muso de bɛ yen donc ça veut dire que développement yɛrɛ tɛ taa togodala muso kɔ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'i ka o kumaw yɛrɛ fana sɔnji la ni samiya sera hali n'i y'o jateminɛ an ka dɛmɛdenw kan minnu bɛna an bara yan nɔ ka na an dɛmɛ baaraw la ni samiya sera bɛɛ bɛ ci bila k'u taw ka taa musomanin bɛɛ bɛ taa an filɛ wagati min na i n'a fɔ sa actuellement a kɛlen bɛ sababu ye fo ka dɛmɛdenko yɛrɛ dɔgɔya ko kɔnɔna la donc voilà o b'a yira k'a fɔ ko i ka kumaw k'o ye tiɲɛ ye ayiwa nin bɛɛ la nin si tɛ taa timinandiya ni wuli ka jɔ kɔ togoda musow ayiwa u dun b'u ka denw mara cogo di sisan u ka den mara cogoya fana bɛ cogo di den mara o an b'a fɔ o ma éducation o bɛ éducation kɔnɔ muso yɛrɛ ka tâche togodala muso yɛrɛ ka tâche fɔlɔ-fɔlɔ a ka fonction fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ a bɛ taa o ɲɛ quoi a bɛ taa den mara ɲɛ a bɛ du de mara la première tâche même a bɛ du de mara parce que mara ye muso de ta ye n'i y'a mɛn den ɲɛna a bɛ fɔ ba n'a tiɲɛna fana a bɛ fɔ ba donc togodala muso jɔyɔrɔ ka bon éducation na kosɛbɛ ale ma kalan mais kalan bɛɛ tɛ école ta kalan ye parce que ale de bi valeur inculquer den na ale de bi valeur inculquer den na ale de bi an bi cogo mun a ka kan ka kɛ cogo mun ale de bi o inculquer den na ale de bi den kalan malgré que ale yɛrɛ ma chance sɔrɔ ka taa donc a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ den ka kalanko la parce que du ka sabatili yɛrɛ bi bɔ lamɔko ɲuman de fɛ jamana ka sabatili a bɛ bɔ lamɔko ɲuman de fɛ jamana ka taa ɲɛ a bɛ bɔ kabini sokɔnɔna de la parce que mun bɛ taa jamana mara sini n'a ni éducation lamɔ ɲuman ma bɔ du kɔnɔ a tɛ se ka marali kɛ parce que i taara yɔrɔ o yɔrɔ i lamɔna cogo min n'o de bɛ taga or o lamɔ o pilier ye jɔn ye o ye muso de ye o muso ye jɔn ye o togodala muso de ye jɔyɔrɔ bɛ togodala muso la togodala muso b'a den lamɔ togodala muso b'a cɛ lamɔ togodala muso b'a yɛrɛ lamɔ donc ça veut dire que éducation yɛrɛ bɛɛ bi togodala muso de bolo n'a ratera dɔrɔn jamana ratera i m'a ye hali n'i ye fɛn dɔ kɛ u b'a fɔ a ma mara o a ma mara a don ko tɛ o a ma mara kabini base la de donc tout muso yɛrɛ ka tâche yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ togodala muso yɛrɛ ka tâche vraiment c'est l'éducation de la famille pour le bien-être du yɛrɛ ka taa ɲɛ du ka sabatili du ka se ka basigi jamana yɛrɛ ka se ka basigi o rôle o dira ale fana ma ala y'o d'a ma an ka valeur ka se ka to sen na a kana tunu muso de b'a mara ale de b'a don den na nin ka ɲi kana nin kɛ muso de b'a kɛ muso de b'an ka fɛnw mara donc tout ce qui est tradition mun kan ka kɛ mun man kan ka ni den taara hali sini n'a dara su fɛ n'a y'i miiri a b'a dɔn n ka so nin surafana de bɛ n ka so n kan ka n comporter tan parce que a kalanna depuis la maison donc l'éducation a bɛ muso de bolo togodala muso de bolo malgré k'a ma taa kalan parce que c'est de mère en fille ale fana kalanna ala kana donc ale fana b'a inculquer ni i ka muso ka éducation ratera dɔrɔn muso i ka éducation raté dɔrɔn i ka du ratera o fana kɔfɛ togodala muso n'o ye femme rurale ye madame Seribala u bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso wɛrɛ ka ɲɛtaga sabati wa n'a y'a sɔrɔ togodala muso bɛ se ka kɛ sababu ye a ɲɔgɔn muso dɔ ma ka se ka ɲɛtaga d'a ma
tout à fait togodala muso yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛtaga d'a muso ma comme a bɛ se ka kɛ sababu ye ka a muso tɔw segin kɔfɛ pour te dire que ka rôle c'est crucial a kan ka comporter ka ɲɛ donc n'a ɲɛna on a intérêt yɛrɛ an ka intérêt yɛrɛ b'a la togodala muso ka ɲɛ pour que a ka se ka muso wɛrɛ ta ɲɛ pourquoi n bɛ misali kelen d'i ma an filɛ nin covid 19 la covid 19 u b'a fɔ cogo di coronavirus sinsin kɛra jɔnniw kan dɛ muso n'a fɔra tɛgɛ ko muso n'a fɔra minɛn ko muso n'a fɔra yɔrɔ fura muso donc muso ni muso mun ye sensibiliser ka ɲɛ mais muso bɛ se ka muso wɛrɛ yɛlɛmɛ n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ muso kalanna u y'a kalan k'a hakili dayɛlɛ k'a sensibiliser fo ka ɲɛ tubabu ɲuman na n'i ye musow sensibiliser fo ka ɲɛ surtout togoda la n'i ye togodala muso kelen sensibiliser du kɔnɔ ale y'a faamu a donna hakilila sɔnna a b'a du kɔnɔna de fɔlɔ sensibiliser fɔlɔ donc a bɛ se ka kɛ facteur ye k'o yɛlɛma don o du kɔnɔna na o tɛ muso dɔrɔn o du kɔnɔna bɛɛ n'o du kɔnɔna bɛɛ ɲɛna muso wɛrɛ mun bɛ kɛnɛma du wɛrɛ kɔnɔ o mana nin muso in ye nin ka du kɔnɔna bi cogo ma comportelen don cogo ma dugu bɛɛ bɛ ka bana ka du tɛ ka bana mun b'o ko kɛ karisa parce que muso ye nin kɛ muso in de bɛ ka nin kɛ muso in de bɛ ka nin kɛ muso wɛrɛw b'a kɛ donc femme muso ye facteur de changement ba ye ou bien ka muso wɛrɛw sensibiliser c'est très important mais à condition que u ka o musow kalan ka togodala musow kalan k'u sensibiliser sira ɲumanw kan k'u bila sira ɲumanw kan sira mun ye développement sira ye sira mun ye taaɲɛ sira ye sira mun ye nafa sira ye parce que il faut pas que mɔgɔ wɛrɛw fana a ka mɔgɔ wɛrɛw sensibiliser sira kuntan kan donc n'an b'a fɛ a ka changement ka don muso wɛrɛw kan changement nafama il faut qu'olu fana ka changer positivement u k'u kalan u k'u bila sira c'est ça donc c'est très important c'est très possible a bɛ se ka kɛ muso wɛrɛ togodala muso wɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka togodala muso wɛrɛ changement kɛ positivement n'a sensibilisera ka ɲɛ. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la madame Seribala Fatumata Jalo e ye vice présidente ye togoda musow olu ka ɲɛmɔgɔ dangan ye ani fana Mali sɛnɛkɛlaw fana ka présidente ye ayiwa nin bɛɛ la an bɛ fɛ k'a dɔn an balimamuso minnu bɛ sigida ninnu na n'o ye togodaw ye dakurunya fila gɛlɛya belebeleba minnu b'u kan n'an bɛ se k'o damadɔ dɔn gɛlɛya minnu b'u kan u sigiyɔrɔw la. I da sera kuma ba de ma sisan gɛlɛya mun b'u kan u sigidaw la togodala muso gɛlɛya b'u kan parce que ni n ko gɛlɛya b'u togodala musow kan parce que an ka kuma daminɛ na an ko togodala musow ye so du tuloma ye du tuloma n'a ma minɛ ka ɲɛ ni fanga girinya ma dɔrɔn a bɛ bin mais ala ye togodala muso kɛ fɛn dɔ ye a tuloma mun don ala ye barika don a la a kɛra cogo o cogo ala b'a minɛ mais u n'a ta o ta fo a ka dɛmɛ parce que malgré fɛn t'u bolo se t'u ye kalan t'u la dɔnniya t'u la ala ye min mun d'u ma u bɛ ka jamana taa ɲɛ n'o ye u bɛ ka jamana ta n'o ye u bɛ ka du ta n'o ye ni se kɛr'u ye du o de la ne bɛ k'a fɔ tant que an ma togodala muso ka fɛngɛ yɛlɛmɛ an ma hakilina yɛlɛmɛ ka taa togodala muso fɛ an ka faamuyali yɛlɛmɛ ka taa togodala muso fɛ ka se kɛ togodala muso ye ka se d'u ma dun ka fa tɛ sabali diɲɛ kɔnɔ kɔngɔ tɛ ban diɲɛ kɔnɔ fantanya tɛ ban diɲɛ kɔnɔ impossible tant que togodala musow ka développement socio-économique ani ka autonomisation tubabu ɲuman na socio-économique n'a ma ɲɛnabɔ kɔngɔ tɛ éradiquer dun ka fa tɛ sabati kɔngɔ tɛ ban jamana kɔnɔ impossible c'est pas possible donc pour que o de ka kɛ fɛn dama dama b'u la fo ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ sisan an ka Mali yɛrɛ dɔrɔn jateminɛ n'i taara an ka togodaw la sisan i bɛ taa togoda dɔ la i t'u cɛ sɔrɔ yen a bɛɛ taara dama na o ye terre à terre o ye Mali ye dɔrɔn a bɛɛ taara dama na bon a bɛ cogo min tan fana a bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ parce que ne ye diɲɛ togodala muso bɛɛ les femmes rurales du monde entier ne y'o représente octobre la mais ne y'o représente je te dis fɛn min bɛ Mali la o de bɛ Amérique latine fɛn min bɛ Mali la o de bɛ Brésil fɛn min bɛ Mali la o de bɛ Allemagne a femme rurale bɛɛ an bɛɛ problème kelen donc hali a ma gɛlɛya ne bolo an bɛɛ problème kelen i b'a sɔrɔ
dugu campagne be muchetin chebe tara togoda la bolo fenfe mo fenfe fanga tigi mun bi se ka baraka nu ba fo bra valide a betara joni be musokorobaw ani demsini fitini mun tsaka ke donc économie yelemena ka ke muso économie sans parce que muso nu munu be ils sont obligés ka baraka pour que ka du balo ils sont obligés ka baraka pour que demsanu lamo ils sont obligés ka baraka pour que ka o ka communauté re labili malgré que fenti cheti donc no bi yorom ni deme mado muso togodala muso mamany ni dugukolo kodo be bado togodala muso ka dugukolo ko ka gelen chugum atin tode bi dawma dugukolo tode bi dim togodala muso ma be bi strangi dado dugukolo ko mana so c'est vrai exploitation familiale ou bien mais muso bi baraka chugum ni muso dugukolo dira muso ma ka facteur de production duma minen duma seneke dabaw duma sinyumaw duma fengo duma a wakati la abidi choma wakati muna wallahi malibi djembi ke dunka fa jamana sisan et tant qu'au facteur de production m'a dit muso ça peut pas aller o kelenyi kalantula parce que ambit le munabi kum fe barati mbli sene bora kum fe barala chike ere de bora kum fe barala fika kala ambita fanga tugujiyan kwadi il faut anga famuralu anga togodala muso anga u blasirani oyi no e nouvelle technologie fanga u blanu oluyi donc il faut que ambi bara mun togoda le fana ambi fe mun soro il faut que anga muso deme fana obiseka bayele me chugomu otubulo no la nitara togoda bi fe bonin soro nani misal ta malla mangoro wakati mana sabi bo atike foyi ati bayeleme or nimbe ye fenye mum biseka jamana deme donc nimbe togoda la muso ka bay ni nimbe la benna ka duma abse ku deme uka fengeke uka kalam foiti kalambo anga kala anga kauna anga kala anga baliku kauna donc abi u deme fembela en quelque sorte uka deme fana kuma chugola kuma mumbato u yere biseka tuka hake u défend mo kunti seka di kuntigi ko ne itseka ne ka kuma fon ko ibiseka do de fo mais ni nyere daba fo mbi mu fo etseka fo ni nere daba fo hina bia do afo ala me bagala katame ni eba traduit donc i wo leadership de iko kanga ndege o leadership yala uka ndege kuma chugola uka ndeme ambiseka nga hake nyini chugum ukanga hake udama gouvernement ou fenke état ou fenke instrument dlana directive volontaire fengo chamon be fembe tara ko to wadala muso me atara an to wadala muso munu yere kama ta don abe uta do buka hake woni ni chugom or hake o de be abe fana alla bena ukama akanga ke mais ubu soro chugodi donc ni mbe buje tanki ni madi tanki ni mbe de ma fara nyoka tanki ni mbe ma fara nyoka ça peut pas aller donc ne kono bi mun fo weli mun dawi il faut vraiment que anga haklito o yorola uka muso deme ni facteur nu be uka seka soro uka dugukolo soro uka baraka minen soro uka kalan soro uka ubu femunu bara abayele melika ke uku kala uku hake soro chugo na nyini chugo la hake mun latigaro we fana ka duma no kera malite de jien be bo nogola mais tant ko make wallahi tanko make ambito kongola ambito dunka fa sabatil baliyala ambito fantayala itanki sigi make famuralu ma togodala musoma jembe tota e abuba don fana fama uba don munum ba sariyata uba don munum bi decision ta uba don ka fo jenti sekanye sans que famuralu ka développer sans que togodala muso ka développer mais pourquoi utake pourquoi ulu dia fo pourquoi ka kabiket il faut ka keta aw ya sariya utige mais pourquoi tu appliquer ay appliquer donc ni ko no fo togodala muso ka daw yere la ubu organisation muna jekulu mununa o de bato u voix bi me u ka fara nyogon kan u ka ke kuluye parce que tant que u ye kuluye abu kuma dondo abilame u ka to kulula ne bo weli da kuyi u ka to kulula u ka nyogon lame u ka nyogon ladi u ka nyingaluke munum bu famel ka suma ala dondo analame donc ni weli de ka trauma et les gouvernants ku haklito famre togodala musola aywa anyi famyali bilibili basoro nyingali nuna aywa togodala muso ale ye muso ye anambe kelenye ciedo nga togodala muso ale ni muso to chela bi chugodi du kono nawla
misali la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u sɔrɔla togodaw la u mɔna togodaw la u nana dugubaw kɔnɔ awa u farala an kan yan nɔ mais en même temps o t'u bali u ka bɔ u ka siraw kan yali u n'a anw minnu bɛ yan an cɛ sigi bɛ cogo di u bɛ b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ bɔ duguba kɔnɔ yan u fana bɛ taa togoda la u bɛ sigi yen nɔ n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn o relation jumɛn de bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, normalement togodala musow ani duguba kɔnɔ musow ne ma problème ba ye an ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra degré de compréhension yɔrɔ ye an bɛ fɛn dɔ faamu ka taga yɔrɔ dɔ la ani duguba kɔnɔ muso a bɛɛ bɛ dépend milieu la ni duguba kɔnɔ musow de nana anw sɔrɔ togoda la ani ni an de nan'u sɔrɔ c'est différent. Bon, en général an bɛ ka mun kɔlɔsi sisan nɔ mais a fila brassage a bɛ ka fisaya a fila bɛɛ ma a bɛ k'a to an balimamuso minnu bɛ bɔ duguba kɔnɔ ka taa n'u taara an sɔrɔ togoda la u bɛ musow ye a hinɛ bɛ dɔw la u b'a dɔn a jan an balimamuso ninnu bɛ nin condition de la yan nɔ a kɛra sababu ye n'i y'a ye tɔn caman bɛ ka labɛn minnu duguba kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ taa an ka faama minnu bɛ taa u muso ninnu minnu bɛ taa u bɛ fara olu ye kɛra caman sababu ye k'u fara ɲɔgɔn kan ka groupement kɛ pariw kɛ parce que fɛn bɛɛ daminɛna ten de ka hakiliw yira ɲɔgɔn na ka fɛn caman yiru la. Bon, an fana togodala muso ninnu fana en général ni mɔgɔ dɔ ninnu nana an b'a fɔ ma ko tubabula mɔgɔ duguba kɔnɔ mɔgɔ ninnu nana gɛrɛ ɲɔgɔn na a man nɔgɔn parce que u bɛ siranw ɲɛ fɔlɔ u bɛ siranw ɲɛ daminɛ na u bɛ siran bɛ kɛ parce que ninnu nana u b'u yɛrɛ minɛ u ka bon ni ninnu ye an de fɛn dɔn ninnu tɛ fɛn dɔn burusi kɔnɔ mɔgɔ don man di la kosɛbɛ f'a k'i jateminɛ mais une fois que jateminɛ kan en tout cas ne kɔni bɛ se ka fɛn mun fɔ dɔrɔn a fila braseli ɲɔgɔn na a nafa ka bon kosɛbɛ parce que a y'a to ba kɔnɔ mɔgɔ ye a dɔn a balimamuso mun bi condition mun na caman kɛra sababu ye a seginni kana duguba kɔnɔ a kɛra sababu ye ka hɛrɛ caman lase u ma k'u bilasira ne yɛrɛ n'i ye misali ta a tɛ se ka taa n'i ma misali ta i yɛrɛ la ne yɛrɛ ka togodala musow ka dun togodala muso la n taara togoda la n somɔgɔw bɛ bɔ togoda la n b'a dɔn u bɛ condition mun na o de ye u tin donna a y'a to an tin donna ɲɔgɔn na a y'a to danaya nana an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni danaya nana dɔrɔn parce que musow bɛ se ka fɛn caman partager u ni ɲɔgɔn cɛ et c'est très important surtout an ka a kɛra sababu ye fana hali an ka duguba kɔnɔ musow dɔw yɛlɛmɛna u y'u ka baara yɛlɛmɛ ka kɛ an ka togodala mɔgɔw ka baara ye parce que u y'a ye nafa b'a la n'olu taara olu bɛ fɛn nafa ye joona ka tɛmɛ an minnu bɛ togodala kan togodala muso mana taa an bɛ mangoro bɔ k'a dun ou bien ka mangoro kɛ sigi la k'a feere duguba kɔnɔ mɔgɔw mana taa olu y'a dɔn n'i ye mangoro ta sisan i bɛ se k'a bayɛlɛma k'a kɛ mangoro jalan ye k'a kɛ jus ye olu bɛ nafa mun sɔrɔ a la anw t'a sɔrɔ a la donc n'olu y'o kɛ ni togodala musow fana y'o ye o fana b'a ladege donc a kɛra mutation façon dɔ ye situation bɛɛ kan. ayiwa wagati ale korona an y'a fɔ aw ye an ni an balimamuso de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Seribala Fatumata Jalo ye femme rurale ka vice présidente don sɛnɛkɛlaw ka présidente don Mali kɔnɔ yan nɔ o tuma na émission ale sera a kuncɛyɔrɔ ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ayiwa bilasiralikan laban min b'a fɛ ani welewelekan da laban min b'a fɛ ka ɲɛsin Mali muso bɛɛ lajɛlen ma a b'o dakuruɲa laban fɔ an ye wulada in na ka émission k'ale kuncɛ. Bilasira laban mun bɛ ne fɛ an ka musow bɛɛ an ka musow la ne b'a fɛ muso an kana décourager togodala muso k'a yɛrɛ minɛ comme n'ale de ye Mali diɲɛ première dame ye sɛnɛkɛlaw ka première dame o ka fisa ni première dame bɛɛ ye dɛ parce que mɔgɔ mun b'i kɔnɔ fa o de ka fisa ni fɛn bɛɛ ye ne b'o de f'u ye u kana jɔn u yɛrɛ la musow kana jɔn togodala musow kana jɔn u yɛrɛ la togodala musow de ka u ka yanga u k'u yanba u ka fɛn bɛɛ kɛ parce que olu de n'a ka kan ni olu tɛ diɲɛ tɛ yen ni togodala musow tɛ diɲɛ tɛ yen n b'o fɔ k'an kan kɔrɔta yɔrɔ bɛɛ donc u kana jɔn u yɛrɛ la mais n b'a ɲini u fɛ u ka wuli k'u ka hakɛw ɲini bonya kɔnɔ parce que n'i ma wuli k'a ɲini mɔgɔ wɛrɛ tɛna ɲini k'a d'i ma dɛ n'i ma i yɛrɛ bonya mɔgɔ wɛrɛ t'i bonya dɛ i kana fɔ ne tɛ dɔ wɛrɛ togodala muso kɔ togodala muso ɲɔgɔn tɛ dɛ togodala muso ka fisa hali président ye parce que ni togodala muso ma taa foro kɔnɔ président tɛ se ka dumuni kɛ ni président dun ma dumuni kɛ a tɛ se ka sigi palais kɔnɔ donc togodala muso ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ donc togodala muso ka u yɛrɛ valoriser instrument minnu bɛ c'est-à-dire kɛlɛkɛ gafe minnu dira an ma sariya minnu taara an kama an k'a ɲini an k'a dɔn an bɛ se k'an ka hakɛ ɲini n'a ye cogo min
donc o ko an k'an jija an ka tɔnba ninnu na an bɛ tɔn minnu kɛ hali an bɛ tɔn fitini fitini minnu kɛ parce que n'an bɛ tɔn kɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an kan bɛ mɛn kelen kelen baara man ɲi an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an ka hakɛw ɲini ɲɔgɔn fɛ an k'an ka taaɲɛw ɲini ɲɔgɔn fɛ n'an y'o kɛ an t'o k'an yɛrɛ dɔrɔn an b'o kɛ jamana ye parce que n'an yiriwara jamana bɛ yiriwa n'an yiriwara an ka denw bɛ yiriwa n'an yiriwara dun ka fa bɛ sabati diɲɛ o diɲɛ ni dun ka fa ma sabati a la i bɛ kɛ jɔn de ye donc or diɲɛ ka bɔ jɔnya la bi togodalamuso de bɛ se ka sababuya et pour que u ka se ka sababuya il faut que minnu fana bɛ décision ta u k'u hakili to togodalamusow la u ka hakɛ d'u ma u k'u bila u bila yɔrɔ la an ma foyi ɲini togodalamuso ma foyi ɲini a ye minɛn d'a ma dɔrɔn an ka baara kɛ an k'aw balo fɛn mun ka gɛlɛn o la a y'an sɔn an k'aw sɔn a y'an dɛmɛ an k'aw dɛmɛ aw ka balo a y'an dɛmɛ an k'aw dɛmɛ kɔngɔ ka bɔ jamana kan je crois que o kan ka kɛ diɲɛ bɛɛ ka laɲini ye mais ne bɛ kuma kelen kelen mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnniyara k'a laban ni n yɛrɛ ka jamana ye n'o ye Mali ye ne b'a fɛ ni Mali bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la Mali ka hakili to sɛnɛkɛlaw la sɛnɛkɛlaw fana kɛrɛnkɛrɛnniyala togodalamuso ni Mali y'a hakili to a ka togodalamusow la walahi an tɛ dumuni san jamana wɛrɛ kan maloya bɛ anw na togodalamuso k'a fɔ malo bɛ taa bɔ Thailand ka na an fɛ Mali la k'a fɔ jɛgɛ bɛ bɔ Chine ka na an fɛ Mali la k'a fɔ sogo bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an fɛ Mali la donc o bɛ se ka labali Mali k'a ka diɲɛ fɛngɛ bɛɛ bɛn monde rural développement ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya musow u ka dugukolo d'an ma u ka minɛn d'an ma u ka si d'an ma u ka ji d'an ma u k'an to ten an tɛ foyi wɛrɛ ɲini an bɛ Mali ta dumuni tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna halisa k'a fɔ an ni madame Seribala Fatumata Jalo an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni ale ye i ka dɔn femme rurale olu ka vice présidente ye ayiwa fɛn min ye femme agriculture ye olu fana ka présidente don o tuma an bɛ foli ni ta ni an b'a di bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen nin wagati in na k'i bɛ ka téléchérif filɛ an bɛ foli ni ta ni di aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seydi Usmani Sherif Madani Hayidara a n'a ka denbaya a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ka an bilasirabagaw yɛrɛ fana fo n'o y'an ka caméramanw ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka chauffeur yɛrɛ fana an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ inshallah ni masa rahmani ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don n'a natɔ salamu aleykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu